mɔgɔ caman bɛ yen nɔ biɲɛdimi u bɛ siran ɲɛ n'a fɔra biɲɛdimi dɔrɔn i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ siran u bɛ jɔrɔ u bɛ hami nka mɔgɔ caman t'a dɔn k'a fɔ biɲɛdimi bɛ se ka sɔrɔ an yɛrɛ kɛwalew fɛ n'o y'an ka kɛwataw ye o kama nin video in na n bɛna fɛnba 5 fɛ yen i kan k'i hakili to min na kosɛbɛ min bɛ se k'i surunya biɲɛdimi na ani fana n bɛna fɛnba 10 min n'o fɔ ye n'i hakili to min na kosɛbɛ e bɛ yɔrɔ ma jan ka bɔ biɲɛdimi ma i bɛ se ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɛ ka ban ka sɔrɔ biɲɛdimi ko m'i sɔrɔ ka da video nafa i ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna an ka daminɛ. N'a foli b'i ye kosɛbɛ nin video lajɛli la ne tɔgɔ ye Usumani Yaya Ture ne ye dɔgɔtɔrɔ fana mɔgɔ de ye kɛnɛya sɔrɔ cogo ɲuman na n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ka video lajɛ i b'i abonné walasa ni video kuraw kɛ wagati o wagati ka mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ fɔ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i ka dɔn k'a fɔ samedi o samedi n bɛ video kuraw kɛ kɛnɛya kan ani ka adamadenw bilasira ko ɲuman kɛ bi n bɛna kuma biɲɛdimi kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ se ka min kɛ walasa an bɛ se ka kisi biɲɛdimi ma cogo min na ka d'a kan biɲɛdimi bɛ ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman k'o bɔnɛ u ni na ka kɛ mɔgɔ caman sata ye i ka dɔn k'a fɔ biɲɛ o ye adamaden kɔnɔnafɛn dɔ ye n'a bɛ sɔrɔ kɔnɔbara sanfɛla yɔrɔnin na i b'a fɔ n tɛgɛ filɛ yɔrɔ na n'i kɔnɔbara sanfɛla ka na kini yan fan fɛ wala galakolo dugumala la o yɔrɔnin na wala biɲɛ b'o yɔrɔ in na nka kɔnɔbara minɛ min don n'o ye organi min ale organi ale ka bon kosɛbɛ kɔnɔbara minɛ min don a ka bon kosɛbɛ ka d'a kan a giriya kɔnɔbara minɛ ka dɔgɔ min bɛ se ka fɔ min giriya b'a bɔ ka d'a kan a kelen n'i y'a peze a bɛ se ka taa kilo 1 ani tila ɲɔgɔnna na kilo 1 ni tila a bɛ se ka se fo o ma a dɔw yɛrɛ bɛ tɛmɛ o yɛrɛ fana kan donc a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan biɲɛ ale bɛ kɛ sababu ye ka adamaden dɛmɛ kosɛbɛ a ka diɲɛlatigɛ la ni biɲɛ tɛ adamadenya se ka kɛ ka d'a kan biɲɛ jɔyɔrɔba bɛ adamaden ka diɲɛlatigɛ la biɲɛ nafa ka ca a nafaba dɔ ye mun ye fɔlɔ n'i ye dumuni kɛ dumuni na i b'a sɔrɔ nafamaw b'a la n'an b'a wele les nutriments i b'a sɔrɔ fana kolonw b'a la n'o ye déchets ye maintenant biɲɛ bɛ mun de kɛ biɲɛ bɛ kɛ sababu ye ka nafama yɔrɔ minnu b'a la n'o ye minnu bɛ se nafa min bɛ se farisogo ma dumunifɛn bɛ nafa se farisogo ma a b'olu dumunifɛn ninnu o nafama yɔrɔ n'o ye minéraux ninnu a b'o nafama yɔrɔ bɛɛ lajɛlen a b'olu sɛgɛsɛgɛ k'olu mara ani fana n'i ye sukaro dun donc farisogo mago bɛ se sukaro hakɛya min ma donc a b'o fana mara donc ni wagati min na ni kɔngɔ b'i la walima wagati min ma dumuni sɔrɔ ka dun o bɛɛ la i b'a ye k'a fɔ kɔngɔ b'i la nka i b'i ka ciw kɛ i b'i ka baaraw kɛ k'a sɔrɔ i ma dɛsɛ mun de b'o kɛ biɲɛ de b'o kɛ ka d'a kan wagati i ye biɲɛ ye nafamafɛn min na a ye sukaro min na n'o ye glucose ninnu ye a b'o segin k'olu di farisogo ma tuguni walasa i kana dɛsɛ walasa i farisogo bu ninnu ani fasa ninnu olu kana na dɛsɛ olu ka se ka u ka ciw kɛ u ka baaraw kɛ i b'a fɔ kɔrɔlen bɛ ka kɛ cogo min na sɔnni ka dumuni wɛrɛ sɔrɔ ka dun biɲɛ nafa ka bon kosɛbɛ ani fana a bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔ minnu bɛ yen n'o bɛ se ka sɔrɔ dumuni kɛlen kɔfɛ a b'olu nɔgɔ ninnu bɛɛ woloma walasa olu bɛ se ka bɔ cogo min na walasa kɔlɔlɔ kana ne sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ biɲɛ jɔyɔrɔba de bɛ an ka adamadenya la walasa e biɲɛ ka se ka kɔlɔsi f'e k'a dɔn i kan ka min kɛ ani man ka min kɛ donc o kama n ye dumunifɛn minnu fɔ n bɛ n'o fɔ e ye walasa biɲɛdimi kana ne sɔrɔ fɛn caman caman de bɛ yen nɔ i kan k'i hakili to min na nka bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛna fɛnba 5 n bɛ n'o fɔ e ye ani fɛnba 10 n bɛ n'o fɔ e fana ye fɛnba 5 fɔlɔ min ni n bɛ n'o fɔ o ye i kan k'i hakili to mun na kosɛbɛ walasa e biɲɛ bana kana na sɔrɔ a ka fanga sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na o fɛnba 5 o fɔlɔ dumunifɛn minnu bɛ yen nɔ ni an b'a wele pomme de terre i b'a ye k'a fɔ pomme de terre ni a bɛ yiran pomme de terre yirannen ni mɔgɔ caman b'a dɔn frite la i b'a fɔ i ɲɛ b'a la jala cogo min na donc ale bɛ yiran ale bɛ yiran tulu minnu na donc o dilan cogoya ale ma ɲi nɔ biɲɛ ma o man di biɲɛ ye kosɛbɛ ka d'a kan grâce caman b'a la ni mɔgɔ ni cira o dunni ye kuma bɛɛ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ se ka biɲɛ fanga dɔgɔya tagalen ɲɛfɛ o kama e k'i hakili to a la kosɛbɛ i ka frite dunni i ka nɛmɛ i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ frite dun kosɛbɛ dɔw yɛrɛ u b'a tɔ bɛ juguya u bɛ mayonnaise k'a la u bɛ ketchup k'a la donc n'o kɛra o y'a tɔ bɛ nɔɔni tuguni donc i kana sɔn cogo si k'i baarada k'ale dunni wagati bɛɛ a ma f'i kana na dun i bɛ se ka dun wagati ni wagati o ka ɲi nɔ walima tile kɔnɔ siɲɛ 1 nka k'i baarada k'a ye k'a dun kuma bɛɛ fɔ ka dama tɛmɛ n'o kɛra a bɛ se ka na ni grasiw caman farisogo bɛ se k'o mara n'o kɛra a bɛ jouer cellule kan donc o bɛna kɛ a bɛ se ka biɲɛdimi a tɛ komi a biɲɛdimi bila direct la mais biɲɛ fanga dɔgɔya a tɛ fɛn tɛ k'a fɔ ko biɲɛ kɛlen ka fɛn min kanu kosɛbɛ donc i hakili to o yɔrɔ la a nafa ka bon o ye fɔlɔ ye filanan o ye sigɛrɛti ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sigɛrɛti minni man ɲi mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ ko sigɛrɛti yɛrɛ min ale yɛrɛ b'a dɔn ko sigɛrɛti man ɲi nka o bɛɛ la a b'a min ka d'a kan sigɛrɛti la fɛn dɔ de b'a la substance dɔ b'a la n'an b'a wele nicotine o nicotine ale bɛ kɛ sababu ye ni adamaden bɛ sigɛrɛti kanu kosɛbɛ donc a bilali fana bɛ gɛlɛya
Le gars de fo mɔgɔ min baara ye cigarette min ye o bɛ kɛ sababu ye k'i lasurunya biyɛndimi na kosɛbɛ ni mɔgɔ min b'a min kojugu o ta bannen fana a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase fogofogo ma ni a bɛ se ka na ni sɔgɔsɔgɔbanaw ye walima a bɛ se ka bana lase hali dusukun fana ma donc o kama e k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na ne bɛ fɛ foyi kana na e farisogo sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'i tɛ fɛ fɛn k'i biyɛn fana sɔrɔ donc n'a sɔrɔ i bɛ cigarette i b'a cigarette min dabila n'a sɔrɔ i t'a min yɛrɛ fana i k'i mabɔ a minni na ka d'a kan sɛgɛsɛgɛli caman yira k'a fɔ mɔgɔ min baarada ye cigarette min ye tuma bɛɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase biyɛn ma a sabanan o ye gulɔ ye gulɔ minni kɔlɔlɔw b'o fana na mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ gulɔ min kosɛbɛ ne yɛrɛ b'o caman dɔn n ye mɔgɔw yɛrɛ ye minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ni biyɛndimiw sɔrɔ ka sababu kɛ gulɔ min ye i b'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ gulɔ minni kɔlɔlɔw b'a la ka ne to ekɔlidenya la wagati min na an ka mɛtiri dɔ tun bɛ yen nɔ gulɔ kɛra sababu ye ka biyɛndimi lase a ma donc sɛgɛsɛgɛliw kɛlen o b'a jira k'a fɔ ko biyɛndimi yera la ka d'a kan mɔgɔ min bɛ gulɔ min kojugu a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni bana dɔ ye n'an b'a wele cirrhose du foie a bɛ se ka na n'o ye walima a bɛ se ka cancer yɛrɛ lase biyɛn ma donc olu ye kɔlɔlɔbaw ye minnu bɛ se ka adamaden bɔnɛ a nin na donc walasa foyi kana de sɔrɔ n'e tɛ fɛ bana k'i biyɛn fana sɔrɔ i k'i hakili to gulɔ la kosɛbɛ i kana to k'a min o de ka ɲi nɔ kosɛbɛ a naaninan o ye boisson ye boisson bɛ yen nɔ n'an wele soda soda o ye boisson ye minnu ni mɔgɔw b'a min kosɛbɛ an yɛrɛ bɛ taa boisson min san butigi la ka min kuma bɛɛ olu minni damatɛmɛ kojugu o bɛ se ka na n'a ye ka d'a kan sukaro ka ca o la donc sukaro min b'olu la n'i bɛ to k'olu min kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ ye biyɛn na donc i hakili t'o la kosɛbɛ donc n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ sukoromafɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛ boisson ninnu min kosɛbɛ a kɛra boisson gaziman ye a kɛra boisson énergétique ye énergie santi ninnu donc olu fɛn o fɛn i kana min k'a dama tɛmɛ a ma fɔ i kana min mais i kana min k'a dama tɛmɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ boisson sukoroma ninnu a b'u bolo so a b'u bolo ka mobili kɔnɔ a b'u bolo baarakɛyɔrɔ la dɔw bɛ se k'a min 5 6 10 yɛrɛ 10 ni kɔ tile kɔnɔna na donc ni mɔgɔ mɔgɔ ni baaradaw ye a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase i biyɛn fana ma i kana ɲinɛ o kɔ n b'a dɔn i y'a faamuya o bɔlen kɔfɛ yen nɔ a duurunan o ye jiw ye n'o ye yiriden jiw ye minnu bɛ dilan usines na n'an b'a wele les jus industriels olu yiriden ji ninnu i k'i hakili t'olu la kosɛbɛ olu fana caman na i b'a sɔrɔ sukaro ka ca o la ani fana produits chimiques min bɛ k'u la o dilantɔ la donc olu ye fɛnw ye minnu man ɲi biyɛn ma minnu bɛ se ka kɔlɔlɔ lase biyɛn ma donc i hakili t'o la kosɛbɛ grasiw caman b'a la donc ni mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ to k'olu min kosɛbɛ donc a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase biyɛn fana ma donc nin bɛɛ bɛ se k'i sɔrɔ biyɛndimi na mais ni hakili t'o la a bɛ se ka i mabɔ biyɛndimi na ka d'a kan fɛnw de don biyɛn ma fɛn minnu kanu kosɛbɛ n'a sɔrɔ k'a fɔ jiw ka di k'a fɔ yiriden ji ninnu ka di n'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ se ka bɔ i fɛ yen i yɛrɛ ka yiriden ji i ka bɔ i fɛ yen nɔ mansinw caman bɛ i yɛrɛ bɛ se ka min san i b'a bɔ i fɛ yen k'a sɔrɔ produit chimique ma k'a la k'a sɔrɔ sukaro ma caya a la ou sukaro yɛrɛ ma k'a la fana i bɛ se ka dilan i b'a fɔ a ka di i yɛrɛ cogo min na min tɛ kɔlɔlɔ las'i ma donc n'i y'o faamuya a b'i dɛmɛ kosɛbɛ o fɛn duuru in dɔnnen kɔfɛ n bɛna bonisi fana fara a kan n'o ye kafe fanfɛla ye ka d'a kan kafe yɔrɔ la sɔsɔli ka ca ale yɔrɔ la kosɛbɛ mɔgɔ caman dɔw b'a fɔ k'a fɔ kafe bɛ se ka kɔlɔlɔ lase biyɛn ma mais dɔw b'a fɔ ko kɔlɔlɔ tɛ a la fɔlɔfɔlɔ la jiri caman y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ kafe min kosɛbɛ ko kɔlɔlɔ bɛ se ka biyɛn sɔrɔ k'a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase biyɛn ma nka wagati laban in na sɛgɛsɛgɛlikɛla caman yira k'a fɔ ko kafe minni wagati ni wagati kuma bɛɛ yɛrɛ ko basi foyi t'a la k'a tɛ fɛn se biyɛn ma nka hali sisan nɔ sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw jɛnna n'a ye dɔw ma jɛn n'a ye donc n b'o kunnafoniya d'i ma kafe ni kibaruya kan walasa i k'a dɔn nka sisan kɔni wagati laban na caman de ko fɛn kɔni t'a la nka fɔlɔfɔlɔ la caman kɔni b'a fɔ ko kɔlɔlɔw bɛ a la n'i hakili to ale la donc maintenant a kɛra cogo o cogo ne bɛ se ka ladilikan min kɔni d'e ma i ka min nka ɲɛ 2 ɲɛ 3 tile kɔnɔ i kana tɛmɛ o kan donc ka d'a kan fɛn o fɛn bɛ yen nɔ kɔlɔlɔ b'a la kɔlɔlɔ t'a la fɛn o fɛn bɛ yen n'i y'a min k'a dama tɛmɛ walima n'i y'a kɛ k'a dama tɛmɛ kɔlɔlɔ bɛ se ka y'a la k'a sɔrɔ hali ni fɛn yɛrɛ t'a kɛcogo min bɛ ka k'e fɛ n'i bɛ k'a min cogo min na o bɛ se ka sababu ye ni kɔlɔlɔ bɛ se ka y'a la donc i bɛ hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ nin fɛn duuru in dɔnnen kɔfɛ ani n ye bonisi min fara kan o bɛɛ dɔnnen kɔfɛ n y'a f'i ye k'a fɔ n bɛna fɛn 10 min n'o f'i ye fɛn 10 min n'i hakili to a la fana ni o bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ n'olu n'i tora k'olu kɛ walima k'olu dun o bɛ kɛ sababu ye ka nafaba lase biyɛn ma ka fanga don biyɛn na ani fana ka biyɛn kisi banaw ma o fɛnbaw ka ca o fɛnba fɔlɔ-fɔlɔ o ye yiridenw ani nakɔla dumuniw ye i bɛ min dun olu ka ca kosɛbɛ ka d'a kan n'i bɛ to k'olu dun i b'a sɔrɔ fɛn caman de b'u la nafamafɛn camanw de b'u la n'o ye vitamines ye minéraux olu bɛɛ b'a la fibres b'a la minnu bɛ se ka kɛ sababu ye hali k'i kisi kɔnɔja ma ani fana o bɛ se ka fanga di biyɛn fana ma olu fɛnw ka ca kosɛbɛ i n'a fɔ an ka nakɔla dumuni ninnu yiriden bulu kɛnɛ ninnu olu nafa ka bon kosɛbɛ aubergine ale ka ɲi nɔ
ni n'a sɔrɔ i b'o sɔrɔ k'o dun ale ka ɲi nɔ kosɛbɛ karɔti ka ɲi supɔmu ka ɲi nɔ ani fana sɔ ale ka ɲi nɔ yiridenw fana olu fana dunni ka ɲi i n'a fɔ numuru i n'a fɔ pamplemousse i n'a fɔ fraîche i n'a fɔ poire ani pomme ninnu olu bɛɛ dunni ka ɲi nɔ ne mɔgɔ min bɛ to ka olu dun kosɛbɛ a b'i dɛmɛ kosɛbɛ walasa biyɛn bɛ se ka fanga sɔrɔ parce que n'u ye dumuni fɛn ye minnu ni a ka di biyɛn ye m'a dɔn i y'a faamuya o ye fɔlɔ ye filanan i bɛ se ka min dɔn o kɔfɛ o ye layi ye layi ale dunni ka ɲi kosɛbɛ mɔgɔ mɔgɔ k'i baarada ye layi dunni ye k'a fɔ i bɛ to ka layi dun wagati ni wagati walima don o don sɔgɔmada fɛ ni wulila sɔnni ka daraka dun i bɛ layi fɔlɔ dun walima su o su n'i b'i da sɔnni ka da i bɛ layi fɔlɔ i bɛ layi dun ka sɔrɔ k'i da e mɔgɔ mɔgɔ k'i baaradaw ye a ka ɲi nɔ kosɛbɛ a bɛ se ka biyɛn dɛmɛ a bɛ biyɛn kisi bana caman ma ka d'a kan layi ye antibiyotiki de ye min bɛ se ka bana caman kɛlɛ ka bɔ adamaden farisogo la kɛrɛnkɛrɛnnena a bɛ biyɛn dɛmɛ kosɛbɛ hali selulu minnu bɛ farisogo la a bɛ kɛ sababu ye k'olu renouveler ka olu dɛmɛ kosɛbɛ layi nafa ka bon a b'i dɛmɛ kosɛbɛ a bɛ biyɛn kisi bana caman ma i k'i hakili to ale la a sabanan o ye avocat ye avocat ale dunni ka ɲi kosɛbɛ ka d'a kan avocat la ale ye antioxydant ye fɛn caman caman n'i bɛ se k'o sɔrɔ avocat la nafamafɛn caman bɛ avocat la ani fana mɔgɔ min bɛ k'a fɔ hali cholesterol problème b'i la k'a fɔ i ka cholesterol bɛ to ka yɛlɛ n'i to ka avocat dun a bɛ kɛ sababu ye ka cholesterol jigin avocat dunni a ka ɲi nɔ kosɛbɛ ka d'a kan ale ka ɲi biyɛn ma a bɛ fanga di biyɛn ma a b'a to biyɛn bɛ kisi kɔlɔlɔw caman ma a naaninan o ye beterafu ye mɔgɔ de bɛ beterafu dɔn ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ beterafu dun caman na i b'a ye an fɛ yan nɔ ni jeliko dɛsɛ mɔgɔ min na u bolo ka taa beterafu san beterafu ka ɲi nɔ beterafu dunni o ka di biyɛn ye kosɛbɛ ka d'a kan beterafu la fɛn caman caman de b'a la antioxydant b'a la ani nafamafɛnw caman caman i bɛ se k'o sɔrɔ beterafu la i ka dɔn k'a fɔ beterafu fana na fer b'a la acide folique b'a la donc mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ i bɛ to ka beterafu dun kuma caman a ka ɲi nɔ kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ fana hali ka selulu minnu bɛ yen nɔ farisogo la k'olu kɔrɔli a b'o sumaya kosɛbɛ donc ne bɛ to ka beterafu dun a b'i dɛmɛ kosɛbɛ a duurunan o ye chocolat noir ye chocolat noir n'o ye chocolat ye ɲɛ b'a la ja la cogo min na ale nafa ka bon kosɛbɛ mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ to ka chocolat dun kɛrɛnkɛrɛnnenya ni chocolat min bɛ yen nɔ ni chocolat a dilannen don a gɛrɛngɛrɛ fanba fɔ 70 kɛmɛ sara la n'o dilannen don chocolat yɛrɛ la chocolat finman in na donc ale nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ se ka biyɛn dɛmɛ a ka ɲi nɔ biyɛn ma a bɛ fanga caman di biyɛn ma a bɛ se k'i kisi biyɛn dimi fana ma donc i hakili to ale la kosɛbɛ a dun nafa ka bon a wɔɔrɔnan o ye noix ye i n'a fɔ i ɲɛ b'a la ja la cogo min na mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ to ka noix dun kuma bɛɛ a ka ɲi nɔ kosɛbɛ ka d'a kan ale ye fɛn ye min bɛ biyɛn ka sanuya ka biyɛn nɔgɔw k'olu ko ka bɔ biyɛn na mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ to k'a dun kuma bɛɛ a bɛ se k'i kisi biyɛn dimi ma ka d'a kan a nafa bɛ se adamaden ma kosɛbɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a nafaba de bɛ se biyɛn ma donc i ka to k'ale dun wagati ni wagati a b'i dɛmɛ kosɛbɛ a wolonfilanan o ye curcuma ye curcuma ale ye fɛn ye fɛn min fana n'a dunni ka ɲi nɔ kosɛbɛ a bɛ kɛ dumunifɛnw na dɔw b'a dilan cogo sugu caman na min bɛ se ka se adamaden ma donc n'i bɛ se k'a dun cogo la i k'a dun o cogo la mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ i bɛ to ka curcuma dun kuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ nafa caman de b'a la ka d'a kan ale la antioxydant b'a la anti-inflammatoire n'o ye funujigina olu b'a la fɛn nafama caman de bɛ a la o t'a bannen fana ye ni mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ to ka curcuma dun kuma bɛɛ a bɛ se k'i kisi hali kɔnɔja fana ma ka d'a kan a bɛ dumuni yɛlɛmali a b'o nɔgɔya adamaden ma donc o bɛɛ y'a nafa dɔ ye nafaba wɛrɛ minnu b'a la i b'a fɔ an bɛ biyɛn dimi kan a bɛ biyɛn dɛmɛ kosɛbɛ a bɛ se ka biyɛn kisi bana caman a b'a to fana biyɛn bɛ fanga sɔrɔ adamaden farisogo la a b'a to biyɛn bɛ kolo gɛlɛya kosɛbɛ walasa bana caman bɛ yen o kana na biyɛn sɔrɔ donc i hakili to o fana na kosɛbɛ a seginnan o ye pamplemousse ye pamplemousse n'o ye nuguruba ye i b'a fɔ i ɲɛ b'a la cogo min na ale fana dunni nafa ka bon ka d'a kan vitamine dɔ b'a la n'an b'a wele vitamine C ani fɛn wɛrɛ b'a la n'an b'a wele pectine ale o fɛn fila in o bɛ kɛ sababu ye ni a bɛ nafa caman caman de lase adamaden ma e mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ to ka pamplemousse dun a b'i dɛmɛ kosɛbɛ a bɛ biyɛn yɛrɛ fana dɛmɛ a b'a to biyɛn bɛ kisi bana caman ma ani fana fibre fana bɛ a la minnu b'a to hali dumuni yɛlɛmali olu bɛɛ bɛ se ka nɔgɔya ka d'a kan yiridenw don min nafa ka bon kosɛbɛ farisogo ma a kɔnɔntɔnnan o ye nɔnɔ ye n'o ye nɔnɔ dɔrɔn tɛ nɔnɔ fɛn o fɛn bɛ ka dilan nɔnɔ n'a fɔ foromaji n'a ɲɔgɔnna fɛn fɛn n'a dilan nɔnɔ na i ka to k'o dun o nafa ka bon ka d'a kan nɔnɔ na calcium b'a la ani fana fɛn caman bɛ nɔnɔ na minnu bɛ se ka biyɛn dɛmɛ min bɛ se ka fanga di biyɛn ma donc a ka ɲi biyɛn ma a b'a to biyɛn bɛ se ka fɛn caman k'o kun ani fana a bɛ biyɛn dɛmɛ kosɛbɛ walasa bana caman kana biyɛn sɔrɔ ninnu bɛɛ bɛ se k'i kisi biyɛn dimi ma n b'a dɔn i y'a bɛɛ faamuya a tannan o ye romarin i n'a fɔ i ɲɛ b'a la cogo min na mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ to ka romarin dun kuma bɛɛ n'o ye
dumunifɛn min ni a dun nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan antioxydant b'a la anti-inflammatoire b'a la n'o ye funujiginan ye ani fana fibre fana b'a la minnu bɛ kɛ sababu ye ni dumuni yɛlɛmali ko bɛ nɔgɔya mɔgɔ k'i bɛ to k'ale dun kuma bɛɛ n'o romarin o kɛ sababu ye ni kɔnɔja n'o tɛ sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na donc i b'i jija kosɛbɛ i ka to k'ale dun ale dunni nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ biyɛn kolo gɛlɛya a bɛ biyɛn kisi bana caman ma a b'a to bana caman bɛ yen nɔ o kɛ ka gɛlɛn ka biyɛn sɔrɔ hali banakisɛ dɔw bɛ yen i b'a fɔ u bɛ fɛ ka biyɛn sɔrɔ mais a tant que i bɛ ka dumuni ninnu dun n bɔra ka dumuni tan minnu fɔ ye sisan nɔ a bɛ kɛ sababu ye ka biyɛn kisi bana caman ma donc i hakili to olu dumunifɛn tan in na n bɔra ka fɛn fɔ sisan nɔ nka nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ n bɛna fɛn kelen fara a kan o ye thé vert ye thé vert i ka to k'ale fana min kosɛbɛ ka d'a kan jiritigiw b'ale la donc o jiritigi in fana n'i bɛ to k'ale fana min kuma bɛɛ thé vert donc a b'i dɛmɛ kosɛbɛ a ka ɲi biyɛn fana ma a bɛ biyɛn fana nafa kosɛbɛ donc e k'a dɔn k'a fɔ ni fɛn tan in bɛɛ bɔlen kɔfɛ ani ye bonus minnu fara a kan n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ fɛ ka k'i biyɛn dimi ma i k'i jija n'i ye yiriden minnu fɔ yiriden caman bɛ yen nɔ i ka to ka yiridenw dun kuma bɛɛ i k'i mabɔ sukoromafɛnw na sukaro ka ca dumunifɛn na i k'i mabɔ olu la i kana sukoromafɛnw dun k'a dama tɛmɛ ani fana fɛn o fɛn n'a bamayɛlɛmalen don hali sogo minnu bɛ kɛ yen nɔ k'u bɛ bamayɛlɛma usines na pâtisseries la donc olu fana i k'i hakili to olu fana dunni damatɛmɛ kojugu la ka d'a kan fɛnw bɛ yen nɔ ni graisse ka ca fɛn o fɛn na o bɛ se ka sababu ye n'a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase biyɛn ma donc n'a bɛ se ka biyɛn fanga dɔgɔya donc i hakili to olu bɛɛ lajɛlen na donc walasa biyɛn dimi kana de sɔrɔ f'e k'a dɔn i bɛ dumunifɛn minnu dun i kan ka min dun i man ka min dun f'i k'i hakili to olu la donc n bɔra ka fɛn fɛn f'i ye n'a sɔrɔ i bɛ min kɛ ninnu na i ka dumunifɛn minnu minfɛn minnu to yen nɔ n'a sɔrɔ min ka di o la i b'o dabila walasa i k'i hakili to i ka diɲɛlatigɛ la ka d'a kan janto yɔrɔ la o kɔrɔ cogo ka ɲi nka n'a sɔrɔ fana i t'u kɛ fana yɛrɛ fana alhamdulilayi donc i bɛ to o cogoya la nka n y'a fɔ i ka fɛn minnu dun i ka to k'olu dun kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ a b'i dɛmɛ kosɛbɛ i ka kɛnɛya sira fɛ ani fana k'i kisi bana caman ma i k'i jija fana dumunifɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ ko magnesium ka ca o la ko calcium ka ca o la ko phosphore ka ca o la fer ka ca o la i ka to k'olu dumunifɛn ninnu dun ka caya kosɛbɛ olu bɛ kɛ sababu ye k'i kisi biyɛn dimi ma ani fana k'i kisi bana caman ma n'a sɔrɔ video in diyara i ye i bɛ j'aime ta i bɛ abonné n'a sɔrɔ i ma abonné i bɛ cloche notification ta walasa ni ne video kura kɛ wagati o wagati e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i k'a dɔn k'a fɔ samedi o samedi n bɛ video kura kɛ banaw kan walima kɛnɛya sɔrɔ cogo ɲuman walasa ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ o tɛ se ka sɔrɔ f'i k'i hakili to i yɛrɛ la janto yɛrɛ la o kɔrɔ cogo ka ɲi n bɛ segin k'a fɔ ye tuguni n'i hakili to i yɛrɛ la i bɛ kɔrɔ cogo ɲa walasa ka kisi bana ma f'e yɛrɛ ka kɔn k'i yɛrɛ kɛcogoyaw dɔn i kan ka min kɛ i man ka min kɛ k'olu dɔn n'i hakili t'o la a bɛ kɛ sababu ye bana caman bɛ yen nɔ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na i bɛ kisi o ma n b'a dɔn i y'a faamuya donc o kama samedi natɔ i k'i jija an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Notre Santé sanfɛ i k'an bɛn o la